Démocrates ka ɲɔgɔn ɲɛba senfɛ Joe Biden n'a denmuso nana ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan a jɛɲɔgɔn ya bisimila ko ɲuman. Thank you. Thank you. Wala Joe Biden ye layidu ta k'a bɛ Démocrates kɔ. Are you ready to? Aw labɛnnen don wa ka Kamala Harris ani Tim Walz ta wa? A y'a jira k'a bɛ Kamala Harris kokuruma don fo a dan Novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la États-Unis. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye an denw u bɛn'u waso ni mun ye. She'll be a president respected. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni duniya jamana ɲɛmɔgɔ kurukaraw bɛɛ bɛna bonya. She'll be a president we can all be proud of. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɛna se k'an waso ni mun ye. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye mun bɛna don dɔfɔ kɔnɔ Amérique ka siniɲɛsigi la duniya kɔnɔ. Démocrates ka ɲɛma kalata la u bɛ sɔnna Joe Biden ka kɛ ɲɛma ye. Kalo kelen kɔnɔ Démocrates ɲɛma minnu bɛ wele délégué u sɔnna a ka ciboya ma. Nka tɛnɛndon Joe Biden fana sɔnna ka kan di Kamala Harris ma walasa ka kokuruma don. Covid muraŋɛ ale tɛ dansigi la an ka ɲɛnamaya la tuguni. An bɔra sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ ka na sɔrɔ mun yiriwalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ duniya bɛɛ ta kan. Mɔgɔ min ye baara kura sɔrɔ o ye mɔgɔ miliyɔn 60 ye. Kɛnɛ ye baarakɛra fitinu olu fɛnɛ dɔ faral'o kan. Sanni ni feere o sugu fiyɛ fɛnɛ ale fɛnɛ bɛ a ka yakubayali la. Sɛngɛlafiɲɛbɔ wari marayɔrɔ 401k saraw dɔ faral'olu kan. Sɔrɔ waroli o fanga dɔgɔyara wa a bɛ kan ka dɔgɔya hali bi. Joe Biden n'a si bɛ san 81 na ka nin ŋaniya in talen in sɔrɔla ani a ka sina Donald Trump ka baro kɛnɛ fɔlɔ de senfɛ n'a ye se sɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ caman tun hakili la a tɛna se sɔrɔ Trump kan bawo caman tun ko hakili ɲagami de b'a la. O kɔfɛ Donald Trump tun bɛ ɲini ka faga ni marifakisɛ ye a ka ɲɔgɔnɲɛba dɔ senfɛ o y'a to Trump ye se sɔrɔ jateminɛ wotew la n'o ye sondage ye. Dɔgɔkun caman kɔnɔ Joe Biden tun b'a jira k'a bɛ to ciboya la jamanakuntigi kalata in k'a sɔrɔ a ka politikitɔn ɲɛmaw tun b'a ɲini a fɛ a ka bɔ ciboya la. Joe Biden is a one-term president. Joe Biden ye sarati kelen jamanakuntigi ye min jagoyalen don a ka bɔ a ka cɛbɔkulu la Democrat Party ɲɛmɔgɔ fɛ hali n'a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kalata kun fɔlɔ la a ɲininen b'a fɛ sisan a ka dɛmɛ tare kɛ a ka jamanakuntigi dankan ma Kamala Harris a man kan ka kɛ Sigmund Freud ye walasa k'a dɔn ko a bɛ se ka wɛcɛ kosɛbɛ nin ko nin kan. It doesn't take a Sigmund Freud to realize that he might be very conflicted about this. It was a beautiful speech. Years and years of service. Well, I think his legacy is... A ka tiɲɛ barika ka bon wa a ka ɲi fana wa bi su na a y'o fɔ foroba la Amérique jamanadenw ye munna a b'u kanu ani a ye min kɛ san 50 kɔnɔ walasa ka baara kɛ an ka jamana ye wa o ye jate ye min ye dabaliban ye. And it's an incredible record. Waati kelen in na Donald Trump tun bɛ fɛɛrɛw kɛ walasa ka Démocrates lafara. Anw ye fanga drakeni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ o kɛra fanga tiɲɛni fɔlɔ ye an ka jamana tarikuw kɔnɔ o y'a wajibiya k'a lataga nin tun ye fanga dafirilen ye. Démocrates ka ɲɔgɔnɲɛba in kɛnɛ kan Joe Biden ye Kamala Harris majamu ko procureur kɔrɔ n'a sina ye Donald Trump ye n'a ɲangira kiiritigɛla fɛ. And crime will keep coming down. Kojugu kɛli fɛnɛ fanga bɛna dɔgɔya ni an ye nominalikɛla dɔ bila Amérique faamaya so kɔnɔ ka ban ka kojugukɛla mun ɲagira k'o bila ye. Joe Biden tilala kuma la waati min ani Kamala Harris ye ɲɔgɔn embrasser ka jira k'a ye Démocrates ɲɛmɔgɔba ye wa k'u bɛ se ka jamana in lakisi ko kura Donald Trump ka fanga ma. Joe, thank you for your historic leadership. Joe, foli bɛ I ye baara ɲumanw la an ka jamana ye I ka fanga senfɛ ani I bɛna minnu lawaleya tagali ɲɛfɛ a tɛ bɔ an kɔnɔ bada. We are forever grateful to you.